لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا ويرفعنا في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل أعمالنا لوجهك خالصا واحرم الشيطان حظه ونصيبه منها يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي مسابين تنو كالا بركدا على كان مولا كسان إنما كان على فاكا كراكا صلى الله عليه وسلم أناك سودمو وأناك صواب سنمو ani mɔgɔ tura ciden bayin nɔ kan ni ɲuman kɛli fo ka taa se alqiyama jɔdon ma ala kan sɔrɔ kira manto ɲumanw cɛla. limaniya ala ka jidi an jurumi ala ka yafa labanko ɲuman ala ka d'a ma. ala kan kan hɔrɔnya ka bɔ tasuma kɔnɔ doni ma. saya bɛ s'a ma don min ala ko kan ka don na hɛrɛma ye. ala kan ka kuma ka laban kɛ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kuranai noroi ala ka kamma noroi kandadu ala kan kandani ai barkadu ala ka barkadu anga demaya la nai ka barkadu an yere la nai ka barkadu sida la nai ka barkadu jamana la nai amunyina Allah subhanahu wa ta'ala fi mamun me joro basoro ala alqiyama jodu ala kan soro o jamakulu incela ala ka ke an dalui ala kana ke an kan dalui kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe akanga baraw ke ala kama barai ala kana shitana ni yoro sorala ala kanga baraw khalasi alai me kuma munun fo ala ka boni limaniyai ka kuma yin fo ni limaniyai ka fo ni ala nyisranyai kanyin Allah subhanahu wa ta'ala fe akan sabati fo sabita sama tumana muna chenka akan sabati islamiyain kan akan sabati kandakan akan sabati ala nyisranyai kan fudumuna sabisi amma ni anga walanda folay sungalo kalo kele bani kofe o yala kan nemai ambe ala barkada ola ala miyan deme ka sungalo ka damine ɲɔgɔn fɛ fo kana ba ɲɔgɔn fɛ ka tila k'an sigi tafsiri kunna ɲɔgɔn fɛ ala ka nɛɛma belebele dɔw do. tuma o tuma n'i y'a dɔn ko ala ka nɛɛma b'i kan i kan ka ala barkada la. la in shakartum la azidannakum na ya ala barkada nɛɛma ninnu na ala b'an jiri nɛɛma kuraw la. nka n'i ala ka nɛɛma dɔ i kan ka ban ka ala barkada la o ye fitiri waleya ye. fitiri waleya ala t'a fɛ.
o kuma an bɛ ala barikada ala min y'an si jɔ ka nin waati in kɔnɔ ka ala barikada ala min y'an dɛmɛ sunkalo tɛmɛko ɲuman na ka ala barikada ala min y'an dɛmɛ sunkalo bato kɛko ɲuman na an bɛ fɛn min ɲini Allahu taala bolo o ye bato minnu kɛra a kɔnɔ ala ka minɛ ye ka da ka bato kɛli o ye fɛnba ye nka bato minɛli hami ka bon ka tɛmɛ bato yɛrɛ kɛli kan Allahu taala ko kuranɛ kɔnɔ والذين إذا أتوا ما آتوا والذين إذا أتوا ما آتاهم والذين إذا أتوا والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم يرجعون أو وجلة وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون ما من بينين نوي بارا نمانك baara ɲuman yɛrɛ bɛ ka kɛ waati min na o dusukun sirannen don wajila dusukun sirannen na jɔrɔlen don k'a fɔ baara min kɛra est-ce que a minɛna walima a ma minɛ o de kama a bɛ ɲini mɔminu bolo n'i bɛ baara kɛ fɛn fila bɛ yen i ka to o ni ɲɔgɔn cɛ al-khawfu war-raja ka baara kɛ ka siran est-ce que baara min kɛra minɛna war-raja ka tila ka sara jigiya ala y'a fɔ n ka baara kɛ ni condition minnu ye n'o bɛ kɛ baara ɲuman minɛli condition o dafara ne ka baara la min a jigiya ala yɔrɔ ala ka baara in minɛ o tuma an ka ala deli an ye seli minnu kɛ ala ka minɛ an ye an ye sun minnu kɛ ala ka minɛ an ye bato fɛn o fɛn kɛ sunkalo kɔnɔ a ka kan ka ala deli de bonya sunkalo bannen kɔfɛ o tun ye salafu taabolo ye o tun ye sahabaw taabolo ye olu tun bɛ ala deli sunkalo bannen kɔfɛ kalo 6 u ye bato min kɛ sunkalo kɔnɔ ala k'an minɛ u ye bato min kɛ sunkalo kɔnɔ ala k'an minɛ o kumana fɛ a fana bɛ ɲini an bolo an ye bato min kɛ sunkalo kɔnɔ sunkalo bannen kɔfɛ a kana i lamalasa k'i sira seli la a kana i lamalasa k'i kalo in bɛɛ kɛ surakabɔ la a kana i lamalasa k'i y'a bɛɛ kɛ bato la i y'a bɛɛ kɛ bato la e yɛrɛ bolo k'an minɛna k'a sɔrɔ Allahu taala ma kelen minɛ a la o de kama i kan ka ala deli ka caya ala an ye bato min kɛ sunkalo kɔnɔ ala minɛ an ye o de kan ka k'i ka dugawu kɛta ye o kuma an bɛ ala deli sa san wɛrɛ sunkalo ala k'o s'an ma kɛnɛya kɔnɔ k'a s'an ma lafiya kɔnɔ k'a s'an ma limaniya kɔnɔ k'a s'an ma ala ɲɛ siran kɔnɔ walasa an ye salon ta kɛ cogoya min na walima a ye ɲinan ta kɛ cogoya min na an bɛ se ka san wɛrɛ ta kɛ ni limaniya ye min ka bon ka tɛmɛ ɲinan ta in kan walasa an bɛ se ka san wɛrɛ ta kɛ ni ala ɲɛ siran ye min ka bon ka tɛmɛ ɲinan ta in kan walasa an bɛ se ka san wɛrɛ ta kɛ ni kɛnɛya ye min kɛnɛya ka bon ka tɛmɛ an ye min kɛ sisan duwawu de b'an bɛɛ bolo wa ɲininen don an bɛɛ lajɛlen bolo an ka Allahu taala deli nka ala y'a latigɛ k'a fɔ maa minnu tɛna san wɛrɛ ta sɔrɔ balo la o bɛ se ka kɛ ne yɛrɛ ye o bɛ se ka kɛ e yɛrɛ ye o kɔni latigɛ duwawu t'o wuli ala deli t'o wuli n'o kɔni sɛbɛra ka ban wa i bɛ ala de deli sa n'a ma ɲɛ kɛli kɔ a ka s'i ma ka sɔrɔ i bɛ sira ɲuman kan ka d'a kan layilatul kadiri su ala y'a wele ko latigɛ su don fɛn caman bɛ latigɛ a kɔnɔ jɔn ka baaraw la n'a y'a sɔrɔ ala y'a latigɛ ɲinan sunkalo in layilatul kadiri kɔnɔ ko e min filɛ nin ye e bɛ ɲinan suw la e min filɛ nin ye e bɛ ɲinan waritigiw la e min filɛ nin ye e bɛ ɲinan lajarabibagatɔw la foyi se ka nin wuli ni duwawu tɛ foyi se ka nin wuli fo ni Allahu taala yɛrɛ y'a wuli ka bɔ yen nin nɔ o tuma n'a latigɛra k'an mun ye ɲinan su ye an tɛna san wɛrɛ ta ye an ɲɛ na an b'a ɲini Allahu taala fɛ an ye sunkalo min kɛ sisan ala k'a kɛ kanhɔrɔnya sunkalo ye ala k'a kɛ jɔnmin yafa sunkalo ye ala k'a kɛ alijinɛdon sunkalo ye ala k'a kɛ yafa sunkalo ye ala k'a kɛ hinɛ sunkalo ye ala k'a kɛ magoto sunkalo ye nka ni ala y'a latigɛ k'a fɔ k'an bɛna san wɛrɛ ta ye an ɲɛ na an b'a ɲini ala bolo ala k'o s'an ma kɛnɛya ni limaniya kɔnɔ ya rabbal alamin nka latigɛ in bɛɛ lajɛlen kɔni latigɛra ka ban sunkalo kɔnɔ an ye sunkalo ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ni tafsiri ye an ye sunkalo ɲɛnɛmaya ɲɔgɔn fɛ ni tafsiri ye sunkalo banna ka da sɛgɛnw kan hali n'a y'a sɔrɔ hali sisan sɛgɛn ninnu tɔ bɛ yen nka an kɔni bɛna an jija ka se ka baara in daminɛ walasa an kana to kɔ ɲumanya bonda la an kana to kɔ baara ɲuman kɛli la saya bɛ se k'an sɔrɔ sini bɛɛ laɲini ye fɛn min ye ni saya in ma ɲa nali kɔ a ka na k'a sɔrɔ an bɛ ala ko in na a ka na k'a sɔrɔ an bɛ kuranɛ ko in na a ka na k'a sɔrɔ an bɛ sira ɲuman kan o de ye laɲini ye i n'a fɔ ibnu albani a ko a ka kuma dɔ la a ko fɛn min ɲininen don muminun bolo o ye
eka ke sira kangata alama ngalla nyini te kofo eka se alama c'est-à-dire eka la nyini be wale ya ko ka se alama ko te la nyini ko ngalla nyini femi oye saya ya bina wati mina ka soro e bi sira de kan sira min ni ala jenin do ama sira min na kadi alai e ka la nyini be wale yawo e mi ka la nyini be wale yawo kone kone rakanda sira kanga ban ma min be na sira ka la nyini ma ani e min flel o la nyini sira kan mi sira baraji mi meddi o ma e min fana flel ni ma se folo ko mi sira o ka baraji be takadi ma ka so ma se folo kada ka iba ka sira kan na saade ibali selima saade ibali selima o kuma in koro e munye ni sa sira masiza ka sura makla tafsirina ni ngania jara alai ngania na jara alai ina fami ka lanyini choya mina ma min klara ka tafsiru la na munu min na makla folo min klara alabo ka baraji takadama kadanga antu me klali sira fanaka amundu na che al maut saya absega ke saya fanati do na che we amba banyo fe na dum fana ma banyo fe ko saya de do na ni nyonche munun tabana la ko baraji dama ya rabbal alamin anjora wala namina ani sura mina sungalo kono e suratu yasin antu nyi dokala anjora yoromi atunganga ngada mina yin nga wala sakuma nunu nga faranyo wanka anjora yoromi na yasinin kono sungalo kono oyi kisa dodi kisa yi nangu ngame wuli afolila ame wuli kisa yi chemancela wala sa okanake mami me na damina na alenyana ani mami me na madamina alenyana bela jenega sega hakli do yoro soro ala ani yasini yero kono kuma ko munu me akonkan aya lanyini ka damina kuray nyofe suratu yasin damineno suratu yasin ka damina damineno non tan jora yoro mina o yitumana mina uyi chemin nana ka bodu fanjando fe min aqsal madina kana dugumaw be ka ban ciden mununa o cɛyin nana ka dugumaw waju k'u bilasira a ye tugu nin ciden ninnu nɔfɛ u tɛ sara ɲinaw bolo u yɛrɛ kandalen don n'aw tuguru nɔfɛ aw bɛ kanda n'aw tuguru nɔfɛ a bɛ Allahu taala ka diɲɛ sɔrɔ u banna o ko in nana laban mun ma u y'a minɛ k'a faga a fagara a donna alijinɛ kɔnɔ qila dukhulil janna afara ikaka do aljina kono tumana mina afara ikaka do aljina kono adona aljina kono abeki yira yelema aljina nemma ni nyoje tumana mina afana ya nata ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin aini ni nata ala bulu nga mamunu masillaha rafolo eseki toyanka kono ko don mamun fana sira lahara o seki to jiye lahara kono kaba nyina la bolo kwala kale la senga na jena ay nim flab bela jene mustahilu ashi sega ke niya yi lahara kono ko fen femindo ya doni krone sirai walma ya doni kira ka kuma kan sirai nga koba kono etse ko bedon fiere ka seni fiere ka sei otmana fa anjoro qisaini la amina damine sura in daminena suratu yasin makan surandu ajina kira ka alayhi salatu wassalam katu makan ni sura in aya fo awi kuma chama be akonkan awe kewali chama yasinin ko la jamana in kono abes batile noa wali ma amasabatidi doni yala ko feon femena yasinin fasamantiala feon feme fo yasini fasamantiala niya kala nisha kan barajibi kudallu shita lam misawatira kabokira no kan sallallahu alaihi wasallam qur'an jigna le de kan ay qur'an fasari ka wala aka swabawi ama ya ka swabawu fanala kolu ye fasamantiya do fo yasinina kirama min fo ala ma min fo ala okmala ma fe min fo kirama fe min fo here bela jene min nofe kunanja bela jene mi soro femina o yanga yere wasadun ala taala
kan yɛrɛ wasa dɔn kira ta la alayhi salatu wasalam ka da ka baara minɛli sharfu dɔ y'a ka bɛn kira ta ma wa ni dun ye fɛn fana fɔ k'o da la min ma sabati kira ko man kadhaba alayya muta'ammida falyatabawwa maq'adahu minan nar mao malim mantuna iya lawla kama kasigi ka galon dɔ ta ka dale kira la kiki sigiro la be jahannama kono wali iyazu billah o kuma yasin na fɔra dɔrɔn hali maa min tɛ kuranɛ ko yɛrɛ dɔn a bɛ yasinin dɔn ka da ka a bɛ cogoya mun na an bolo yan aw b'a ye a bɛ fɔ kitabu dɔw kɔnɔ iqra'u yasin ala mawtakum a ye yasinin kalan a ka su kan a ka su ni bɛ ka bɔ waati mun na ka da ka ni maa sara da a bɛ f'i ma ko su nka i sabali a tɛ f'i ma ko su ni bɛ ka bɔ waati mun na k'a ka yasinin kalan ni bɔbaga kan sikaratɔ kan nin kuma in kira y'a fɔ wa walima kira m'a fɔ wa dɔnnigɛla ko nin ma sabati ka bɔ kira la nin kumakan in lafɔlen don saya fɛn o fɛn kɛra kira ka waati la a ma sahabaw yamariya a ye yasinin kalan a ka su kan a ma sabati kira la wa e mun ko k'a kalan su kan dalilu bɔra min i b'a ye yasinin na n'an bɛna yɛlɛma an ka so kuraw kɔnɔ an bɛ alimamu dɔw wele n'a bɛ fɔ olu ma ko yasinin karamɔgɔw u bɛ wele ka na u bɛ na yasinin jigin siɲɛ 55 siɲɛ 41 dɔw ta ye siɲɛ 40 ye nin fana sabatira wa o ma sabati ka bɔ kira la sallallahu alayhi wa sallam a ma f'i ye ko kuranɛ kalanni so kɔnɔ k'a haramuyalen don dɛ ayi nka ka yasinin kɛrɛnkɛrɛn ni yɛlɛma ni kuranɛ jigi ye k'a kɛ laada ye fo ka tila ka jate sigi a la o de y'a baliyɔrɔ ye o de y'a baliyɔrɔ ye i b'a ye kumakan dɔw la ko kira ko ten ko a ye yasinin kalan ni maa min ye yasinin kalan su min kɔnɔ ko Alahu Taala bɛ yafa i ma o su kɔnɔ aw b'a ye kitabu dɔw kɔnɔ a sɛbɛnlen don ko fɛn o fɛn mun bɛ yen ko dusukun bɛ a bɛɛ la ko kuranɛ dusukun ye yasinin ye ninnu ye kumaw ye dɔnnikɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli la dalilu ma sɔrɔ kuma minnu na ka bɔ kira la alayhi salatu wassalam o tuma an k'an yɛrɛ kɔlɔsi karamɔgɔw an k'an yɛrɛ kɔlɔsi diinɛ laselaw an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a bilama yɛrɛ tɛ ala ko ye dɛ a bilama ye diɲɛ ɲini ni nafolo ɲini ye kuranɛjigi minnu bɛ kɛ sokɔnɔnaw la n'a bɛ jama wele ka taa kuranɛjigi minnu bɛ kɛ sukoya kɛnɛ kan n'a bɛ karamɔgɔ dɔw wele ka taa kuranɛjigi minnu bɛ kɛ kɛnɛ wɛrɛw kan n'a bɛ mɔgɔw wele ka taa u yɛrɛ wele bali walima u bɛ ka wele tumana min na a bɛ ka fɔ olu yɛrɛ fɛ an tɛ kuranɛ in jigi an t'a kalan su kan an tɛ kuranɛ in jigi so kɔnɔna la f'a ka 60,000 d'a ma f'a ka 1,000,000 d'a ma fo sara dɔ de ka sɔrɔ anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ o bɔra ala ko la dɛ a kuranɛw yɛrɛ bɛ kalan ka ɲa kuranɛ min jiginna san 23 kɔnɔ o kuranɛ in n'o bɛna kalan denwodi yɔrɔ la 60,000 bɛɛ ɲɛ b'a la kuranɛ min bɛ ka jigin sukoya yɔrɔ la 100,000 nɔfɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ nakun fana ye n ka dɔ sɔrɔ a tɛ ka kalan ka hɛrɛ ka se su ma dɛ wa a yɛrɛ hɛrɛ tɛ s'a ma fana parce que dusukun ninnu jɛlen tɛ dusukun ninnu jɛlen tɛ n badenw nin ye kuma dɔw ye yasinin kun kan kuma in kɔrɔ tɛ ko yasinin kalanni haramuyalen don kuma in kɔrɔ tɛ ko yasinin kalanni balilen don nka a bɛ cogoya min na o de sabatilen tɛ ka bɔ kira la alayhi salatu wassalam o de kama dɔnnikɛla dɔw ko n'i y'a ye nin bɛɛ bɛ fɔ yasinin ko la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dɔ fana bɛ sɔrɔ yasinin ko la
kuni yayi ni bebe fo yasinin kola aya kala uga shuka nabe yele masoko na yake ni mami ya kala shufe alabe ya faima ni mami ya keta ni fasamanti ya bi ko hal na ya suru fasamanti ya ali fasamanti ya kren ni mafo ala ko ni mfana ba yira ko yasinin ko fendo bala ko ni ma yira ka fo fendo be ala lokmanga yira koloshi barao barabi na yira ka fo kama sabati kira la yoro jiyan ka boala an karamo ba ke otalaw an karamo te chidenyu ifa ba ke otalaw olu te chidenyu an sorola kanga kabila to ta otalaw au ka kabila te chidenyu au sorola ka ka dulla da to ni njoina e wabia ke kanana nga du yele maka ke wabia dui otalaw au machiu au te chidenyu au te nabimayu na forakoni ala tai kana doere ye ko okeli kafsa katemeni nganko ya ukalladai wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim fala wa rabbik la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum ثم لا يجدوا في أنفسهم مما قضيت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما أليست الآية على كرا كنا أما نافرقني كرا تابلي أغاني رو وسدني ويمبدي الإسلام وكما ياسنين كولا كما تشاما وروبالا أما من لكلي أمنا يرو وسدنينا ka farantu ya wala kiri mise kodo gulone me yasinin kola anya wala nga wala na temele kono sungalo kono na la yasini bonala otomana fe kana famia kuma kono ko yasini ka kalani haram yalenu kurane dodu niya kalabi braji sorala niya kalabi limania jidi niya kalabi ala israin dima nga kelembe jagubulo mi yambulo yang ana kelembe kokora mi yambulo yang ana kelembe warnyini mi yambulo yang ambala ko kuma de fo mogo yongo masabati ka bokira Allah sallallahu alaihi wasallama وما سواتيك بكر الله صلى الله عليه وسلم حتى كما يرمي مفو اقرأوا ياسين على موتاكم كاي ياسين كلا اكا شوكم دون غلاو يا لاجي كا فوكو نكماي كما سواتيك بكر الله كونغا كو ياسين كونين نيمبغاتو ناكا سكرا جليارا saya geleyara nimbo geleyara aw ya abe segan kono abe la jarabi kono abe alla fialinte oli bodadi kibise ga yasinin kalan ni yasinin kalan ko be ke sababu yayi kan nimbo litelia ka bambaga ton lafia kira kuma kante de ngani dongela doyi weni fo ala oli ni fo ala litara tafsir ibn kathir kono ni aya ina beta soro ko do ngala do yini fo fatma yasin ni akorofo kungango kuma doyi anin katasi qur'an jigi munum beke sukura yele maula ni be yele makko sokoro qur'an kala shara la haram yalen taw ngami ka jamadi wele kana watla kana si watla ka sarafo ala kuma de bo ola don ngala bulu ajamala maku wele kana kakila uka sarafala kakila kakel ladai ode ya kuma ma yoro don ngela bulu non te yele mananga sukura kono yele bensigi kasiri kasuran do kala kono nala o haram yalen taw min sigi ni sokurai me kurane kalan aka shitano gen me kurane kalan aka hinen nati me kurane kalan aka barka doyan o ballin taw naka jama do wele kana o jama min fanan nana kakla ka sara do fo inolu ni nyonche a olu rebe na siga ko ne kalan choga munayanu ka baraji soro be juru mun sorala qur'an min jigina kira ka sam muga ani sawa olu be na siga ko ne kala bismillahirrahmanirrahim alif lam mim zalika kitabun la fim e bali munako ko ne bana ni mui e bali muna erkeli ko qur'an be bana ni kulenge di ka kulenge ka kronela san mwani saba krone min jigina amono ke demudi warnyini roy warnyini fein ko ke yele mali warnyini fein wari kama ko ke jagui janaza ke rola
abe mamun wele kata kuranɛ kalan na aw ka janaza yɔrɔ la a y'a faamuya k'a hɛrɛ tɛ se aw ka janazaw ma dɛ parce que a bɛ kalan cogo mun na kalan cogo man ɲi fɛn min kalan cogo man ɲi o hinɛ bɛ se su ma cogo di yan'aw ka sa a ye baara kɛ aw kana aw jigi da nin kɔma ninnu kan dɔnnikɛlaw yɛrɛ fana bolo est ce que o bɛ na sigi fana ka kuranɛ min fana kalan janaza yɔrɔ la k'a hɛrɛ ka se su ma a hɛrɛ bɛ s'a ma wa est ce que a hɛrɛ bɛ s'a ma a ka baara kelen tɛ o mɔgɔw de kɔni nana dɔrɔn u bɛ ka duwawu kalan ka ɲɛsin a ma nka kuranɛ min bɛ ka kalan a ye o hɛrɛ bɛ s'a ma wa est ce que a y'o baara wa o t'a ka baara kelen dɔ ye a ye min baara wa naktubu ma qaddamu wa atharahum u ye min baara i bɛ sara o de la nka nin ye maa wɛrɛ ka baara ye o i den m'a kɛ maa min ka baraji kan ka s'i ma o si m'a kɛ a bɛ se su ma wa a tɛ se su ma wa o y'a dama kuma ye dɔnnikɛlaw bolo yanni k'i jigi da i kɔmɔgɔw kan k'u bɛ kuranɛ jigi ye i tɛ kuranɛ caman jigi yanni i ka sa i yɛrɛ ka kalan dɛ i yɛrɛ ka kalan dɛ wallahi bi moriw filɛ kuranɛ jigi min na kuranɛ kalan sukoya kɛnɛw kan n'i y'a sigi kɛmɛ sara min ka kuranɛ kalan cogo ti k'a danga min ka kuranɛ kalan cogo la a bɛ ka juru min sɔrɔ o de ka ca ka tɛmɛ min ti ka juru min sɔrɔ maa minnu yɛrɛ bɛna sigi a bɛna kuranɛ o bɛ kuranɛ juzuw de tila e ka nin minɛ e ka nin minɛ e ka nin minɛ o kumana fɛ i jilaja dɛ ni n ka jigita cayara ni n ta ye wari tilayɔrɔ la n ta bɛ caya i ta ye o bɛ maa min ŋaniya la o bɛ maa min ŋaniya la kabini kuranɛ yɛrɛ ma jigi fɔlɔ kangari dɛ ni n taara k'i to dɔrɔn n'a bɛ di n ta bɛ caya i ta ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ni kuranɛ n'a bɛ kalan k'aw k'a lamɛn n b'aw ma ni ala ye lamɛnni bɛ nin kɔnɔ ni kuranɛ dun n'a bɛ ka kalan ni bɛ ka kalan nɔfɛ k'a fɔ ko lamɛnni tɛ ka sɔrɔ a kɔnɔ yan'aw ka baraji sɔrɔ a bɛ juru min de sɔrɔ mɛ ninnu bɛɛ bɛ na sigi de ka yɔrɔ lakoori nin bɛ ka kalan nin bɛ ka kalan nin bɛ ka kalan nin bɛ ka kalan lamɛnni min fɔra o tɛ sɔrɔ wa bɛɛ bɛ ka kari-kari bɛɛ hakili bɛ 50 na bɛɛ hakili bɛ 100 la kabini dalen e yɛrɛ bɛ k'a kɛ walasa hɛrɛ ka se ka banabagatɔ min ma ninnu kɔni bɛ k'a kalan de wari in hɛrɛ ka s'u ma sinon o ye min k'i ka banabagatɔ ye a hɛrɛ ma s'u ma dɛ yan'an ka mɔgɔw yɛrɛ wele ka taa u sigi k'u ka kuranɛ kalan i yɛrɛ ye kuranɛ kalan na ye i bɛ se fatiha min na o caman kalan ala ŋaniya n y'a ŋaniya a hɛrɛ se n fa ma a hɛrɛ se n ba ma den bɛ baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛn bolo ma duwawu a hɛrɛ bɛ s'a wolofa ma a hɛrɛ bɛ s'a a ba ma an k'an kɔlɔsi ninnu tɛ wahabiya kuma ye dɛ parce que o b'u sigilen to sisan wahabiya ninnu o bɛ ko bɛɛ haramiya ne tɛ wahabiya ye ne ye sunnamɔgɔ de ye u b'u yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko olu de ye diinɛ jigi i b'a fɔ ko ala n'olu de bɛ kuma direct la e delila k'an mɛn anw da yan ko ni ala bɛ kuma n'an y'an mɛn aw da k'aw ni ala bɛ kuma dɛ aw y'a fɔ yan a man dogo aw y'a fɔ yan k'aw ye ala ye aw y'a fɔ yan k'aw ni ala bɛ kuma aw de ko yan k'a ye jibirila ye aw de ko yan k'a ye buraku ye aljinɛ directeur général tɛ Mali la yan ni sigira ka ninnu dɔw lajɛ kuma dɔw la i bɛ hami lamɛnbaga mun bɛ ninnu na k'an bɛɛ don jahanama kɔnɔ k'u n'u ka somɔgɔw don alijinɛ kɔnɔ nin bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn mɔgɔw bɛ sigi fana ka nin lajɛ foyi fitina tɛ diɲɛ kɔnɔ min fitina ka bon ka tɛmɛ ka maa lafili diinɛ la
n'i y'a lafili diinɛ la i bɛna don tasuma de kɔnɔ. Min kun y'a daminɛ Mali la yan ko Ala le k'a b'o a ma gɛn yan. U taara a gɛnna a taara u ka jamana kan nin waati laban in kɔnɔna la u y'a seli don a ye seli kɛ ni mɔgɔw ye bamanankan na u y'a minɛ k'a don kaso kɔnɔ san 1 de sɛbɛnra ye dɔw ko san 2. nin t'an ka diinɛ tabiya ye nin t'an ka diinɛ taabolo ye nin dɔɔnin tɛ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ hadisa kɔnɔ. maa min ye alijinɛ directeur général ye n'o ye kira ye i k'o minɛ o la ko e ni fata don. o de kosɔn jamana in bɛ ka taa cogoya min na a kan ka lajɛ de a du'atu su welelikɛla jugu kira ye minnu mankutu alayhi salatu wa salam misiri dɔ de kan ka ta maa bɛɛ kana kuma diinɛ tɔgɔ la a man ɲi. e sigilen b'i ka mɔgɔ wele ka n'i ka tɔn ma ka fɛɛrɛ bɛɛ da u ɲɛ kan u ɲɛ la walasa u kana bɔ i ka fɛɛrɛ kalan i ka wari ɲini cogo n'a tigi y'a fɔ de k'aw ye dɛmɛ min kɛ ala ko la ko n'aw kɔni ma don maa wɛrɛ tɛ don o ye k'u bɔ u hakili la de o. cɛ dɔ tun bɛ Makan kɔnɔ n'a tun bɛ yala Makan kɔnɔna de la k'a fɔ jɔn ye ko i ma furu kɛ i ka na n ka furu kɛ ka d'i ma nafolo tun b'a bolo. Abdullahi ibn Duzaan nafolo batigi a ye maaw dɛmɛ nka a sara waati min na kira ko k'ale y'a ye a bɛ ka yɛlɛma jahanama kɔnɔ. u b'u sigi aw hakili le kan ka diinɛ bɛɛ ɲaami nin kɛra fitina ye jamana in kɔnɔ. maa minnu bɛ yen k'u to furafeere la furafeere ma ɲɛ u bolo u y'o yɛlɛma k'o kɛ wajuli ye ka duteranw san o la ka mɔbiliw san o la ka kɛ maaba ye furafeere dɛsɛ kɔfɛ k'a kɛ wajulikɛla ye. dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kun tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye dɛ nka u y'a ye karamɔgɔya in tiɲɛ na n'i ye maaw bulɔfu ka kɔlɔsi minɛ ka jalamugu da i kan na k'a fɔ ko ala ko kira ko i bɛ dɔ sɔrɔ. dɔw fana donna wajulu in na nin kama n'i ta to ye ne kan t'i ma dɛ. nin bɛɛ de kan ka lajɛ minnu tun ye furafeerelaw ye o dɛsɛra furafeere la k'a yɛlɛma k'a kɛ karamɔgɔya ye a ka lajɛ o ka bɔ a la dawa bila taa kalan kɛ fɔlɔ. minnu tun bɛ yen n'u tun tɛ karamɔgɔya yɛrɛ n'u tun tɛ dɔnni ɲinina fiyewu u ma dɔnni yɛrɛ ye u tun bɛ arapɛriw sen na u dɛsɛra o la u nana sisan ka na don karamɔgɔya kɔnɔ o fana ka wele k'o bɔ a la taa kalan kɛ fɔlɔ. maa o maa mun mana na Mali la yan an b'a bɛɛ kunbɛn hali n'i ko sisan k'i ye ala ye k'i ka mikoro sigi sisan misiri da la ko ala tɛ yen dɔ b'a fɛ tiɲɛ yɛrɛ la an tun bɛ k'e de kɔnɔ e ta ye tiɲɛ ye. nin an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di. wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ala ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. ne ko kira ta ala ta nin ko ayi ko Jibirila filila ka a di kira ma k'a kun ka di Ali de ma o fana ta bɛ yen. nin fana ko ayi a bɛ nin bɛɛ la yɛrɛsigɛn don n'aw bɛ ala bato la n'aw ɲɛ ma da ala kan aw si t'a la f'aw ka ala de ye wa ala ye tɔn anw y'o jama ye olu fana bɛ yen. dɔw fana bɛ yen olu ko k'olu ye diinɛ dɛmɛtɔn ye olu fana bɛ yen. dɔw fana ko k'olu ye diinɛ dafatɔn ye olu fana bɛ yen. dɔw fana ko kira yɛrɛ k'o tɛ ciden laban ye o fana bɛ yen. sɔhabanden diinɛ jama o fana bɛ yen. nin bɛɛ arajoso b'u bolo nin bɛɛ teleso b'u bolo nin bɛɛ jama b'u bolo nin bɛɛ lamɛnbaga b'a la. ninnu hinɛ tɛ ne na o nka maa minnu b'u lamɛn o hinɛ de bɛ ne na. walahi dɔw b'u nɔfɛ o t'a dɔn. walahi dɔw b'u nɔfɛ o t'a dɔn. an m'an sigi k'a lajɛ ka Mali kɛ ɲamanbɔnyɔrɔ ye ni min banna ni min nana n'a ka diinɛ ye o bɛ n'a ka diinɛ kɛ yan foyi tɛ bɔ a la.
nunun ko nunun kanga lajɛ di maa o maa min bɛ yen n'i ko k'i bɛna kuma diinɛ tɔgɔ la a k'a sɔrɔ i ye kalan kɛ a k'a sɔrɔ a sariya sɛbɛn dir'i ma i ka kɛ yani anta ahlul lahu i ka kɛ mɔgɔ ye min n'a ka kan min n'a ka kan n'o sera ma taamali daminɛ sa Mali la yan a tɔ bɛ ka taa cogoya mun na a bɛ maa siran dɛ an filɛ nin an bɛ dɔw wajuli la o yɔrɔ bɛ dɔw fana sigilen bɛ radio so la o fana bɛ dɔw wajuli la bɛɛ ko k'a ta ye tiɲɛ ye kullu hizbin bima ladayhi farihun nin bɛɛ ye tiɲɛ ya wa bɛɛ yɛrɛ bolo jamakulu kelen min fɔra ko bɛ don alijinɛ kɔnɔ ne de don min tɛ ne kɔni ye dɔrɔn o tɔ de bɛ tasuma kɔnɔ ni siya mɔgɔ ɲininka olu ko k'an t'a la yɛrɛ ni ye amadiya ɲininka olu ko an t'a la ni tɔn wɛrɛ ɲininka olu b'a fɔ an t'a la ni tɔn wɛrɛ ɲininka olu b'a fɔ ko olu de ye alijinɛ kɔnɔ mɔgɔw ye diɲɛ don o don aw t'a la ka kuma kura mɛn yan a bɛna kuma kura mɛn min tɛ nin si ye a bɛna mɛn Mali la yan ko dɔgɔ k'ale de ta ye Ala ye don o don kuma kura de bɛ nali a bɛna mɛn yan don dɔ ko dɔgɔ k'ale ta ye Ala ye ale sago bɛ Ala la n'a y'a bila min na a b'a kɛ n'a ko a kana min ka taa kɛ bon ninnu na ɲɔgɔnnaw bɛ fɔ mun na jamana ɲɛmɔgɔw tɛ kuma a la dɛ karamɔgɔkɛ kana jigin jamana ɲɛmɔgɔw fana la ko olu kalannen tɛ olu t'a dɔn yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ seliya maa min tɛ seli bɛ taa fɔ ko ka diinɛ ɲumanw fara ka bɔ diinɛ ɲuman n'a kolon k'u k'o bɔ ɲɔgɔn na wa a min bɛ seli a man ca o nin de ye kɔrɔfɔ ye an ka bɔ nin bona in kan walasa a kana bɔ an ka walanda kɔnɔ waati fana sera an yɛrɛ ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ a kana jigin an na koyi a y'a to an ka kɛ tan kuma dɔn mɔgɔ bɛ se k'i makun nin bɛɛ kan an bɛ tafsir la yan an bɛ seli la yan an bɛ surakabɔ la yan an bɛ bato la yan ni alijinɛ directeur général bɛ Mali la yan o k'an si tɛ don i bɛ makun o kan kuranɛyaw bɛ ka kalan Mali la yan ayi o ma jigin kira kɔni kan kuranɛyaw bɛ ka kalan yan bilahi a ma jigin kira kan nka hali Jibirila mana n'a ye Ala k'an kanda a sera yɔrɔ dɔ la sa an ka lajɛli kɛ ka faamuyali kɛ an bɛɛ bɛna ɲininka o diinɛ laselaw lamɛnnibagaw fana a bɛna ɲininka wala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin bɛɛ bɛna ɲininka Allahu akbar an bɛ fitina waati de la n balima a y'a ɲini a k'o ka diinɛ dɔn a y'a ɲini k'o ka diinɛ dɔn aw kana wajulikɛla bɛɛ lamɛn dɛ a ye wajulikɛlaw lamɛn minnu ko Ala minnu ko kira sallallahu alaihi wa sallam diinɛ min bɛ ɲini ka yɛlɛma ka kɛ dɔn ye e nana cɛ karamɔgɔ dɔnkɛla e y'o bonya cogo di n'i ye dɔnkɛla ye n'i y'a ye dɔrɔn i hakili bɛ jigin dɔn de la n'i ye karamɔgɔ ye dɔrɔn i hakili kan ka jigin Ala ɲɛ sira in de la o mais n'i y'a ye i hakili ma jigin Ala ɲɛ sira in na f'a dɔn sen kɛcogo o tɛ karamɔgɔ hɛrɛma ye dɛ an ka dɔn ninnu bɔ a la nin t'a dɔ ye o bɛ fɛn o fɛn kɛ o bɛ nkalon belebele dɔ ta ka da kira la ko a ye kira dɔn ko kuma mɛn a y'a ye ka dɔn daga
karamɔgɔ ninnu dun fana tɛ se ka dɔn kɛ f'u k'a fɔ ko kira de y'a daga walasa u k'a kɛ. aw ye fɛn caman da kira la dɛ, a ye tubi ka bɔ a la, a ka yafa ɲini ala bolo, k'a fa ni yɛrɛ bonya kan'a to i ka ban mɔgɔw ta lamɛnni ma k'e ye jamatigi ye, k'e ye tɔgɔtigi ye. ma min alimin illa walahu zalla, ni filila n'a fɔra i ye segin kɔ. arruju'u ila alhaq fadila, ka segin ka taa tiɲɛ ma n'o ye fasomantiya dɔ de ye, bɛɛ tɛ se k'a kɛ o. mais ni n seginna n ka tɔndenw bɛna fɔ cogo di, ni n seginna a bɛna kɛ cogo di, o tɛna tigɛ n na wa? la, e yɛrɛ k'i ka lahara de lajɛ, i kɔmaw kana olu lajɛ dɛ. ninnu min t'i da kaburu kɔnɔ i ye baara min kɛ ka taa ka i n'o to ɲɔgɔn na. kana ala ka diinɛ ɲagami, kana ala ka diinɛ fereke. karamɔgɔ caman bɛ ka dɔgɔya Mali la yan ka da kan k'u ye diinɛ ɲagami. a kana jigin mɔgɔw la minnu bɛ ka u dɔgɔya koyi, wa u yɛrɛ tɛ ka dɔgɔya dɛ, u bɛ ka fili mun kɛ o de bɛ ka f'u ye k'u k'a dabila. n'i y'a lajɛ o karamɔgɔ kelen ninnu tuma dɔw la k'a sɔrɔ ale ma mɔbili sɔrɔ fɔlɔ, k'a sɔrɔ avion ma san a ye fɔlɔ, ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ. avion b'i bolo wa? n'a t'i bolo i b'i ɲɛ jɔ ne na mun na? olu de y'a fɔ yan ko ni mɔgɔ min donna mɔbili kɔnɔ k'a sɔrɔ i sigiɲɔgɔn a tɛ k'a ka nasɔngɔ sɔrɔ, walima i ye du fila mara, walima i ye bazɛn, i ye fani ɲuman don, o ma dɔ fɔ o tigi ma. nka u tun bɛ mɔgɔw la gosi ni fɛn o fɛn bi ala y'a bɛɛ da tigiw ma. fo bi jeliw bɛ fɛn min kɛ i b'u y'o de la, ka sigi dɔrɔn wajulikɛyɔrɔ la k'a faroti. ala k'an kanda. ne ma maa lagosi dɛ, ne ye kɛwale de kɔn. ala ka yafa ma. nin ye kuma in daminɛ ye. bon a bɛ ne hakili la k'an bɛ sunkalo de la, parce que sunkalo la an bɛ mɛn tafsir la o. bon nin ye 45 minutes i kumana dɔrɔn an balila heure sera, an tɛ bisa in bila yan, an ka nin bila yan tan. ka ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'an bɛn sɔaba ma, ala ka limanaw jiri, ala ka ala ɲɛ sira in d'a ma, ala ka laban ko ɲuman d'a ma, ka bɛnsɛnman d'a ma, kɛta ni fɔta la ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.